ka foli di masa ye ma ale min ye bi yira aw ni ne la k'a sɔrɔ a ma foyi foyi d'a ma ka tila ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen di aw yɛrɛ ma k'a fɔ a ɲɛna k'a k'aw bisimila a ka dɔn kibaru kɛnɛ kan. Bi kunnafoni minnu b'an bolo ka lase aw ma o dɔ ye k'a fɔ mɛkalo tile 26 kɔnɔna la an ka finitigiw y'u bolo da kojugukɛla 16 kan bila mara la. An ye kibaruya minnu lasɔrɔ o ko la olu y'a yira k'a fɔ mɛkalo tile 26 n'o kun ye tarata don ye bila kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tunto n'ale ni Bilacɛ bɛ taa kilomɛtiri 45 bɔ ɲɔgɔn la. An ka finitigiw ye kojugukɛla 16 kɔni minɛ yen nɔ. A yirala k'a fɔ ni bingannikɛla ninnu yɛrɛ k'u bɛ donso fini de don ni ka sira da mɔgɔw ɲɛ k'u bolofɛn minnu la. Ni mɔgɔ min kɔni banna k'a fɔ k'i t'i bolofɛn d'u ma sa k'u b'i minɛ ni ka kojugu k'i la. An ka finitigiw ladɔnniyalen nin wale in na u wulila ka taa kojugukɛla ninnu kama. U selen yɔrɔ in na fɛn min ye bingannikɛla ninnu ye u kɔni ye marifa ci daminɛ an ka finitigiw la. O kama sa an ka finitigiw fana ye marifa ci n'a yirala k'a fɔ o sababu la fɛn min ye kojugukɛla 2 ye olu kɔni banana n'olu taara ka taa n'u ye dɔgɔtɔrɔso la mun ka surun yen na. Fɛn min ye kojugukɛla tɔ ninnu ye ani minɛ minnu minɛn'u bolo k'olu bɛ pɛlɛnkana gendarmerie la nin wagati in na ko wa sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na walasa ka se k'a dɔn n'a sɔrɔ u ka mɔgɔ wɛrɛw bɛ fan minnu fɛ kojugukɛla olu fana bɛ se k'a minɛ cogo min na. An ka finitigiw ka lahalaya kɔnɔna la hali bi a yirala k'a fɔ kunun mɛkalo tile 27 fɛn min ye Algérie jamana ɲɛmɔgɔw ye olu ye kɛlɛkɛ mobili 53 di an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma. Ni kunnafoni sɛbɛntiyara an ka finitigiw ka kunnafoni soba fɛ olu y'a yira k'a fɔ kunun mɛkalo tile 27 Senu aéroport la n'o ye aéroport international Modibo Keïta ye mobili dɔw kɔni nana yen nɔ an ka finitigiw tɔgɔ la. A yirala k'a fɔ fɛn min ye Algérie ambassadeur ye ale yɛrɛ de kɔni dara mobili ninnu kan ni ka na n'u ye ko wa mɔgɔ min y'a kunbɛn an fɛ yan nɔ k'o ye an ka lakana minisiri ani an ka kɔfɛko ɲɛnabɔbaga minisiri. Ni minisiri 2 in bɛɛ y'a yira k'a fɔ k'olu nisɔndiyalen don nin wale in na kosɛbɛ ko wa a ma bali u la sabula ko jɛɲɔgɔnya min bɛ ani ni jamana in ni ɲɔgɔn cɛ ko ma daminɛ bi la. O kama u ye bonyamasigi kɛ ka taa jamana in kɔni ɲɛmɔgɔw ma ko wa u b'a yir'u la k'a fɔ u ka nin dɛmɛ in a bɛna kɛ sababu ye ka Mali dɛmɛ kosɛbɛ fɛn min ye jatigɛwale tabagaw ye olu kɛlɛli la. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ an b'a ladɔnniya k'a fɔ san nana tarata don su ni ka dugu jɛ araba la k'o kɛra sababu ye ka tiɲɛni kɛ Bamakɔ fan dɔw fɛ kosɛbɛ. A yirala k'a fɔ san o san kɔni barika mana bonya k'a bɛ kɛ sababu ye ka tiɲɛni kɛ Bamakɔ fan dɔw fɛ kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ɲamakɔrɔ yanfan ninnu ni yɔrɔ wɛrɛw la. Ɲamakɔrɔka dɔw y'a yira k'a fɔ ji donna k'olu ka so fa ko fɛn min ye balow ye an'u mago ɲɛminɛ wɛrɛw k'olu fana kɔni taara woyo fɛ. O fana tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen a yirala k'a fɔ fɛn min ye Pont des Martyrs yɔrɔ ye ani Pyramide du Souvenir yɔrɔ n'o ye pont kɔrɔ yɔrɔ ye k'olu fana kɔni tɛmɛli kun ma nɔgɔn nin don in na. Ko wa Bamakɔ fan dɔw fɛ i n'a fɔ Ɲarela ani yɔrɔ wɛrɛ caman na sa ko sira dɔw kɔni bɛ yen nɔ ni goudron tɛ olu yɔrɔw la k'olu fana tɛmɛni gɛlɛyara mɔgɔw ma kosɛbɛ. Nka ala barika la a yirala k'a fɔ salon tiɲɛni fanga bonyana ka tɛmɛ ɲinata kan sabula ko dɔw y'u ka fosew bɔ walasa ka se ka san in kunbɛn. Nka o bɛɛ n'a taw ta a yirala k'a fɔ tiɲɛni dɔw kɔni kɛra. O kama tiɲɛni donna mɔgɔ minnu kun olu ye welewelekan bila jamana ɲɛmɔgɔw ma k'u ka fɛɛrɛw sigi sen kan walasa siɲɛ wɛrɛ olu bɛ se ka kisi nin wale nin ma cogo min na. An bɛ kunnafoni kuncɛ ni coronavirus ko kibaru ye. A yirala k'a fɔ kunun fɛn min ye mɔgɔ 39 ye coronavirus bana yer'olu la ko wa mɔgɔ 15 olu kɛnɛyara. A ye ni kunnafoni lasɔrɔ kɛnɛya minisiriso ka sɛbɛn dɔ sababu la. O sɛbɛn in kɔnɔna la u y'a ladɔnniya k'a fɔ kunun mɛkalo tile 27 k'olu ye mɔgɔ 39 kɔni sɔrɔ ni coronavirus bana yer'olu la. Bana in yelen filɛ nin ye mɔgɔ minnu na sa k'olu sigiyɔrɔ bɛnnen don Kayi, Sikaso, Segu, Mopti, Gao ani Bamakɔ mara yɛrɛ kɔni ma. Ni mɔgɔ 39 in mana fara coronavirus tɔw kan k'o ye Mali coronavirus tɔ kɛlen ye mɔgɔ 1116 ye. Olu la fɛn min ye mɔgɔ 70 ye k'olu tanyara ko wa mɔgɔ 632 olu kɛnɛyalen don nin wagati in na. O kama kumakan laban na kɛnɛya minisiriso mɔgɔw y'a yira k'a fɔ fɛn min ye masiki donni ye jamamayɔrɔw la ani sanuyawale tɔw matarafali ko ɲinini don a kelen kelenna bɛɛ lajɛlen fɛ walasa an bɛ se k'a kisi bana in ma cogo min na. Faamuyaliko ɲuman ko bɛ kunnafoni sanfɛ. An balimaw an sera ka kunnafoni min dalajɛ ka bɛn bi ma alamisa don mɛkalo tile 28 o de kun ye nin ye. Ni ala ma basi wɛrɛ kɛ aw ni ne an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen kan diɲɛ wagati wɛrɛ aw ni ce a ka kulomajɔ la aw k'a bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.